an balimaw an ɲɔgɔn tuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ kalandenw ka hakɛ ɲini jɛkuluba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma AEM olu ye labɔliba kɛ kunu février kalo tile 11 kɔnɔna la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Okumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ an ye labɔli yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye u ka ɲɔgɔnyeba dɔ sen fɛ n'o an b'a fɔ o ma congrès n'o kɛra décembre kalo tile 28 ani 29 san 2018 kɔnɔna la u ye ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ min sen fɛ u da sera laɲini damadɔni ma min ye k'a fɔ wagati janna n'a y'a ta k'a lajɛ kalanso dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ kalan tun tɛ ka k'u la ani n'a y'a ta k'a lajɛ ko kalanso dɔw bɛ yen nɔ ni gafe bilayɔrɔ to olu kalanso ninnu na n'an b'a fɔ o ma bibliotɛki ani u yɛrɛ ka nin jɛkulu la maa dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ waliya cɛjugu kɛ ni maa min kɔni ye waliya cɛjugu kɛ i ni ɲagini min ka kan o bɛ da i kan nin laɲini damadɔ de sen fɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛ okumu kɔnɔna la kunu février kalo tile 11 kɔnɔna la u kɔni ye labɔli kɛ min ye ka taa ni ɲɔgɔn ye bɛnkan laseli kɛ kalanso bɛɛ lajɛlen na wa labɔli yɛrɛ a kɛra Mali kalanso bɛɛ lajɛlen de la camancɛ kalanso ani duguma kalanso ani min yɛrɛ ye sanfɛ kalanso ye o maa ninnu bɛɛ kɔni sen bɛ nin labɔli in kɔnɔna na u ka jɛkulu ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ an ye fana ko nin ye laada ye olu kɔni fɛ sabula san o san n'u y'u ka ɲɔgɔnyeba kɛ u bɛ don kelen kɔni ta min ye ka taa laseli kɛ kalanso bɛɛ lajɛlen na u kɔni bɛ don kelen ta o la kalan tɛ kɛ u bɛ t'o kɛ o laseli ye o de kɔni kun ye kunu labɔli kun ye an balimaw o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ekɔlikaramɔgɔw bɛna baarabila kɛ min bɛ daminɛ février kalo tile 13 kɔnɔna la n'a y'a ta k'a lajɛ wagati kan bɔ camancɛ kalanso ani duguma kalanso karamɔgɔw ye baarabila caman kɛ nin wagati na min sen fɛ n'u ka laɲiniw kun ye u ka soko musakako ani u ka gafeko musakako ani a n'a ɲɔgɔnna caman ni gouvernement ma se ka bɛnkan kɔni sɔrɔ ni laɲini ninnu na o de kama u bɛna tile 13 kɔni baarabila kɛ ekɔlikaramɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ an ye n'olu kɔni ka laɲiniw ma sabati olu kɔni bɛna to ka wulikajɔ kɛ fo ka taa fɔ k'u ka laɲini ninnu kɔni sabatira an balimaw ni ne kun ye kunnafoni ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la